Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala juma ye décembre kalo kile mukan konoto samba fla ani mukan saba o bismillah mali kuna foni jabarani sanfɛ bamanankan kuna foni kɛnɛ kan amina nga kuna fona olu yɛrɛ kɔni daminɛ ni fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ka kunnafoni yo ye an ka fanga tigilamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen no dugudenw ale n'u bololafɛnw lakanani ma olu y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛna wulikajɔ dɔ boloda ni san yɛlɛma in na ni u bɛ min wele ko patrouille ko o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ an ka Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna patrouille kɛ ko ka sabu kɛ ni san yɛlɛma da in na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ni denmisɛnninw ye ko olu yɛrɛ kɔni ka bingani wale ko o yɛrɛ kɔni barika bonyanen no kosɛbɛ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ko ko o tɛna bali olu yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ kɛ walasa jamanadenw olu n'u bololafɛnw o bɛ se ka lakana cogoya min na. Bamako Sudan yare fɛn yɛrɛ kɔni essence a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni sɔngɔ o b'a nɔ la alisa ko foyi o yɛrɛ kɔni ma fara o sɔngɔ kan ko nka an ka jamana aw kɔrɔ yan fan fɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko o essence ko o yɛrɛ kɔni sɔgɔ ko o gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko minnu yɛrɛ kɔni litiri ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa a daminɛ 800 la ka taa se 160 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ko olu essence ko o sɔgɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni min ye nin ko in na ko k'a sabu kɛ ko baraɲɔgɔn o tɛ ka tɛmɛ marabolo dɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw olu yɛrɛ kɔni hakilina di k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye nin ko in ye cogoya min na ko k'a sabu kɛ ko marabolo caman bɛ yen nɔ ko baraɲɔgɔn ko o tɛ ka tɛmɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko o de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to ko essence ninnu ko olu sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya ko u yɛrɛ kɔni bɛ wele bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa baraɲɔgɔn o bɛ se ka tɛmɛ marabolo caman olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na walasa jamana ninnu u bɛ se ka basigi. Kande skuti ni o yɛrɛ kɔni sifina ka jɛkulu ye a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka waleya o yɛrɛ kɔni dayɛlɛla min ni a kɛla arabadon décembre kalo tile 27 san 2027 kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko nin sen ta o yɛrɛ kɔni sigila kun min kama o de nafa min bɛ olu yɛrɛ kɔni ka jɛkulu la société o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko ɲinɛta o yɛrɛ kɔni kunba ye min ye o de ka sifinakaw maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ olu la ko olu yɛrɛ kɔni ladi cogoya min na walasa olu bɛ se ka mara cogoya ɲuman o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ani fɛn min ye adamadenya tagabolo ye olu bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na. Alisa an bɛ to an ka Bamakɔ Sudan yare ale kunnafoniyaw kɔnɔna na kɛnɛya ko ale kun ka kɛnɛkɛrɛnnenya la an ka kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Luxembourg maire fan a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ma ko olu yɛrɛ kɔni ye bloc kura sɔrɔ bloc kura min ni a yirala k'a fɔ kirina o yɛrɛ kɔni bɛ k'i la o kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni o kura dɔ o sɔrɔ min yɛrɛ kɔni o kɛla arabadon décembre kalo tile 27 san 2027 kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛla waleya min yɛrɛ kɔni jala ni yɛrɛ kɔni baara tigilamɔgɔ ye kosɛbɛ ka sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni bɛna olu dɛmɛ u ka baaraw u kɔnɔna na wa banabaatɔ minnu fana bɛ na olu yɛrɛ kɔni bɛna lafiya u baden sɔrɔ.
ameta mokte ayrala ka fo ko mobili kemenani ani wolonwula ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kun falen no essence la ni olu kɔni kun bɛ k'u kunda mɔkitikaw fɛ kan ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɛnna olu ka sevare ale ni banjagara o furancɛ la tarata don desanburu kalo tile 26 san 2023 kɔnɔna na wa yira k'a fɔ ko bingani yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni chauffeur kɛ ko ani cɛlaka dɔ ko olu yɛrɛ kɔni minɛna u fɛ ko halisa ko olu bɛ bolola u bolo ko u ma se ko olu labila a yirala k'a fɔ ko banjagara ale ni bakansi ko halisa ko o sira ko o yɛrɛ kɔni datugulen no ko maa si o yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka boli olu fɛ fɔlɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔw ma walasa fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ na cogoya min na halisa ala ka jamana in basigi. Koro ale yɛrɛ kɔni ka ko halisa an bɛ to o kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye korokaw ye ko kuran ko o yɛrɛ kɔni tigɛlen no olu la kabi desanburu kalo tile 23 tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni bɛ dibi la dugudenw olu yɛrɛ kɔni ye muɲu olu fɔ olu yɛrɛ kɔni tilala ka na kuma ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma ko ka sabu kɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko karibira ko o yɛrɛ kɔni tɛ ka ye u yɛrɛ kɔni ka edem kɔnɔna na tuguni ko essence o yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ ko u tɛ ka essence o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ga ko kuran fɛnɛ ko o fɛnɛ tigɛlen no u la u bɛ ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma k'u ka dusuma kasi o yɛrɛ kɔni yira walasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka na lumière la cogoya min na. An bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaru la ni wagati damadɔ in na ŋunuŋunu ko o yɛrɛ kɔni cayalen no kosɛbɛ kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka munumunu bɔlɔlɔsiraw sanfɛ minnu bɛ ka yira k'a fɔ ko Mohamed Bazoum ko ale yɛrɛ kɔni ye démission ko o signe min yɛrɛ kɔni bɛ wele an ka bamanankan na ko baarabila a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ ŋunuŋunu min bɛ sen na tantɔ ko o yɛrɛ kɔni kunnafoniyaw tɛ kunnafoniya jɛlen ko maa dɔw de bɛ yen nɔ maa minnu bɛ ka nin kunnafoniya in bila ko kunnafoniya jɛlen tɛ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegal kabako kunnafoni ko kunkan ko la a yirala k'a fɔ Senegalikaw olu fɛ yen nɔ muso dɔ ko ale yɛrɛ kɔni kun taala Senegal mairie la ko cɛ dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔla Senegal mairie o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yen nɔ min yɛrɛ kɔni ni ale kɔni kun bɛ ka baara kɛ mairie la ko ale yɛrɛ wolosɛbɛn 3 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fara ko ka sabu kɛ ko ale yɛrɛ wolosɛbɛnni sɔrɔ muso min bolo ko Ousmane Sonko ni o yɛrɛ kɔni fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ ye ko o yɛrɛ kɔni ka bracelet ko o kun bɛ muso in tigɛla ni an bɛ min wele an ka bamanankan na ko bolonani kɛ ko o kun bɛ muso in tɛgɛla ko Ousmane Sonko o tɔgɔ kun sɛbɛnnen na sanfɛ o kɛra sababu ye k'a to ale yɛrɛ kɔni dusuma bɔ a la kosɛbɛ ni muso laka in kɔrɔ ka o yɛrɛ kɔni ka wolosɛbɛden 3 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni fara olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na maa minnu ka foli b'an bolo o de Amidou Guindo ye yan nɔ fɔ Côte d'Ivoire an bɛ foli belebeleba di Amidou Guindo ma ale ka baara o bɛnlen no tigɛdɛgɛ cɛɲumanw feereli ma Côte d'Ivoire sugu belebeleba kɔnɔna na ko halisa ala ka kanu to ala ka sugu ja ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fɔ Amidou Guindo tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli belebeleba ta k'o de Musa Jara ma yan nɔ fɔ Senegal ka Musa Jara ka a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo Musa Jara tɔgɔ la Senegalikaw olu fɛ yen nɔ ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn ani ka baara kɛtɔ n'i bɛ fɛ i ka foli o ka bila an ka kunnafoniyaw la diɲɛma don o don i b'an wele ni numéro kofɔta in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.